Nde. Allah jeki hakili boni kwe. Kana fo kibi ni kwe nta ka da ininka. Kibi yere la miri na yi. Ni ya ke chugo dola. Ibi na defo bla au ka balmaya la. Na folo dunye dunande. Wa. Ifan chini kera chugo fana. Ifade do. Ini mboni kwe ka. Fembe na wakati dido. Anafe. Ibo ya mene yoro. Figa donga fo. Iwolo denene. Ne fata na ka fem to ino. Nene mbono re jedo. Ni tono kiribiti ininga. Abulo atari do. Tuma do fendo bege bunara made do bulu ga nyene moya konnala. Nu yininga abe gunyena utari do. Kasuro wal fenna marale ni do. Nebina ni keleke fo jemo ka gene seri siginyo ka gene seri ni koina aywa ote basi ika hake didu wa neti ni balika hake nyinina barisa ina kaka nga be mi finya na kagelea I hakili twala Ifan chini ni ifa abedi ejuli kilini wa ifa do de dufana alnama nyakibe taki ijija ikake ni hakili kanake ni mankai kanake ni kele barisa ban makele besisi ade menede I hakili tu yera liya kuma me nala sunama mitani koyi hakili sigila mita fino kuma na me olu wana ma mere akada tugo amaketi aywa niga kuma me gani sera ka kete bijanye posebe mado obi yedi ala kilaka ibe sera minyala kikisi sa ala kasabanati Sani gasi, ibe tasu. Me ferege ma fi benga, ube na minauta. Yese ina ibe klebe soye. Ala kasira na bena. Kwa kera chugudi. tono kiribiti nyani ga fo akera to dan so ma fele Ne bi lamina muna ne yini nga kwa kera chugudi bo le nya fo yeke. Nana nga dugo no ke Bamanan be fɛn dɔ fɔ ni danga wula wulu kɔ dɛ a bɛ joli bɔ a kunkolo de la n'o kɛra nɛ t'o sɔrɔ k'o nɛmu e ka du o kuma na fɔlen ko du de bɛ e bolo ya kɛ han o fɔra e ye wa kamalen tɛ kelen f'i ye dɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ gulɔ kɔni min wallahi ni m'o bila i bɛ sa fu ou bien n'a y'a sɔrɔ i ka baara yɛrɛ ye siɲɛ min ye to ka kisɛ nin bɔ a la dɛ n'o tɛ fa bɛ du i la dɛ e bi ni jɔn ne bɔ sɔgɔma in na ko e ka du bɛ min han i ka du dɔ jira ne na kɛ tono kiribiti nte zonkulele fɛntigi la
du ye ne fa ka du de ne fa tɛ na du ne de ka kan n nana de i ka n ka du la segin ma o de na ku ye e tilala wa i fa ka du o kuma na e jademeden ne min b'a kɔnɔ yan kuma na a fɔlɔ ye ko ne ye maa fu de ya a fɔlɔ ye ko ne ye maa fu de cɔ ti tɔn ka kelen f'i ye dɛ kamalen n'i b'i ka dangadenya n'i ka ɲɛmɔgɔden na a ka mɔgɔw la i k'a kunta ka bɔ ne kan dɛ i y'a faamu wa du t'i fa tɔgɔ la yan bi a t'a tɔgɔ la sini wa bi ta tɛmɛnen kɔ bi ta tɛmɛnen ɲɛ ne y'i ɲɛ n ka so yan min mugu ci la a bɛ ni n woloba cɛ danga min b'e kɔ a bɛ ku e la o e bi ni jɔnni ma k'e fa ka so yan e fa ka so de ya n'i fa ka du don a ta i ka taa n'a ye ni e fa di ka so don dɛ ne ye cɛ e k'a ta yɔrɔ yɛrɛ jan wele a kuma na n b'i jaabi a la n ka nin jɔlen sɔrɔ n ka so yan dɛ yɔrɔ i b'i ɲɛmɔgɔ den fara dangaden wolo ne tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn sɛbɛnw y'a yira ne na k'a fɔ ko du ye ne fa de ta ye wa du ne de ka kan n ye sɛbɛn ko kuma fɔ min ɲɛmɔgɔ den fara dangaden sɛbɛn jumɛn b'e bolo k'a fɔ ko du ye fa ta ye o sɛbɛn jira kɛ ni sɛbɛn b'i bolo taa ni ye polisi la i ka taa ni ye sariya bulon la n bɛ t'i jaabi sisan ɲɛmɔgɔ den i ju ta ka bɔ n ka so kɛnɛ minɛ hey sabali dɛ n'i ma taa walahi n bɛ mugu ci la a bɛ ni woloba cɛ i y'a faamu yan bi la basi t'a la ɲani n ka taa n bɛna kumakan kelen f'i ɲɛna i ka kuma f'i yɛrɛ i bɛ ne se ka ne gɛn ka bɔ du in kɔnɔna la nka i tɛ se ka ne gɛn ka bɔ ala ka dugukolo sanfɛ nka n kɔni bɛ mun f'i ɲɛna n bɛ taa n bɛ na menaceli wa e fa ta ye ala ye wa wala i ba ta ye ala ye de e bɛ se ka ne menacer hali ni sɛbɛn ne b'i gɛn ka bɔ ala ka dugukolo kan batara den taara tɛ kɔnɔ k'e fila dɔn ne ɲɛmɔgɔ den k'e fa ka so n'i fa ka du don n'a tɛ ka taa n'a ye e tɛ ne dɔ yɛrɛ o a bɛ ne ala ni kira cɛ nka n bɛna n yɛrɛ yir'i la ni mamadu cɛ fa bɛ e la o n'a tɛ e kɔnɔ ko du bɛ sɔrɔ manamana ko la bamakɔ yan ka ban baara ma ka taa kɛ zɛminɛw nɔfɛ yaala ye e tɛ tile ban foyi la dɔrɔgutalaw nɔfɛ yaala kɔ e bɛ n'i jɔ k'e ka du ni tulonkɛ de b'a sɔrɔ maa bɛ kɛ luwanse la bamakɔ yan fa bɛ i la o k'i se n ka so yan nin kɔ a m'a fara min na an bɛ jɛ k'a lakale ɲɔgɔn ye ko duko kuma dan t'a yɛrɛ i bɛ se ka na i da kɔnɔ kuma ko ne na cogo di i b'a dɔn kamalenin ta kɛra kabako da ye sa ko a kɛra cogo di e ta ye jumɛn ye e ne furunin kanu e ma dɔn i min kɛ a cogoya ma ɲɛ ne ye mun kɛ e ye boso n'a bamuso gɛn k'u bila kɛnɛma sisan e b'a dɔn pɛrɛ boso fakɛ de ta ye du ye bɛɛ b'a kalama ni boso fa ta ye du ye ko ne ka pan ka kabakolo minɛ wa yafa ne ma ne m'a dabɔ kɛlɛ kama n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna komi du ka ca fakɛ bolo hali n'a kɛra kelen i kun b'o da n'a bamuso ma u bɛ se k'u sigi yɔrɔ min na k'u lafiya ka mun kelen d'a ma ka du kelen d'a ma du jɔlen bannen caman bɛ yen nɔ n'i y'a d'a ma ala kana barika don kɔni ɲɛ na fiyewu n'i y'a d'a ma walahi yarabi ma min ɲini ala fɛ ala kana nɔgɔya ne diɲɛ sosigi yɛrɛ kɔnɔ fiyewu k'o fɔ i ye ko k'a kɛ cogo di nin ɲɔ bila kɔrɔ bɛ se ka na ne nɔfɛ fo n so cogo di kana manamana kan fɔ ne sigilen ye yan o tɛ sa i bolo ayi i ni boso tɛ kuma na ne de bɛ ne t'i la ne tɛ cɛ lamɛn sa ayi ne ma dabɔ o kama ne t'i lamɛn o kabi e y'a fɔ ko ka dɔɔnin de bɔ a la dɛ o di kɛra ne ma tasuma ye n dusukun na yafa ma n t'a fɔ tuguni ka n'o fɔ ayi yafa ka dɔɔnin bɔ a la ka di malangolo ma awɔ yafa sa fɛn ka bali n t'a fɔ tuguni ɲini cogo di b'a la n t'a fɔ tuguni i bolo di dusu kan ka saki ta ka na n'i yɛrɛ ka n'i jɔ i ɲɛmɔgɔ den kan ko k'e fa ka so o y'a fɔ cogo de ye awɔ a ju t'a la mais e de hakilila jumɛn ye degun in na ne hakilila ye min ye dɛ ne tɛ foyi d'a ma foyi ni yɔrɔ y'a jɛ komi a ko a m'a fɔ k'ale ye cɛ de ye wa n k'a ye papiye ko kuma de fɔ yan komi ale ye cɛ ye ni cɛ de ne fana kulusi bɛ k'ale labɔ ni yɔrɔ y'a jɛ ka taa kuma fɔ ye ne ka foyi t'a la o ye zon kulolen fɛntigi la dɛ zon ka kule ni y'o manamana k'a fɔ ye n bɛ kɛlɛ k'i la sisan fa de b'e la wa taara b'e kɔnɔ ko kuma b'i n'i ka bilakoro de cɛ de mais bozo de kan ka tiɲɛ ta o n'a kan ka ta wari n t'a d'a ma e ko cogo di
wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ ne bɛ wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ mais sɔn ne ka wuli ne bɛ kuma laban min f'i ɲɛna n'i ma du kelen di boso ma wallahi don dɔ i bɛ nimisa i ka kɛwalew la kabi ne wula n ba fɛ ne ma deli ka nimisa n ka ko kɛlen la fɔlɔ nin tɛna k'o siɲɛ fɔlɔ ye wa nin tɛ ko ne ka kan nimisa ne tɛ nimisa o kɔni o to yen fiyewu n'i ye nimisalen ye fo n su wa n'i b'o de f'i ye ni ne ni mɔgɔw bɛ kuma na n'i y'a de tɛ se ka taa ne ka côté fɛ dɔrɔn f'i bɛ taa mɔgɔw nɔfɛ naafigiya la i b'i kun n'a kala ta i bɛ taa u ka so i bɛ bɔ yan ne y'o de f'i ɲɛna halisa ne bɛ segin ka yafa deli fɛ n ko ne m'a dabɔ kojugu kama ne tɛ yafa ka n tɔ ɲɛ ko n ka yafa nin ye tɔɲɛni de ye o ne ye na ɲɔgɔn mɛlɛkɛ kana kiti tigɛlen n'o cɛ ka tiɲɛ d'o ma ne t'a ka kalo ye ko ne ka yafa ne ma tiɲɛ d'o ma dɛ ka yafa kalo ka cogo di ne ma tiɲɛ d'o ma e tɛ tiɲɛ ne fɛ ni jɔn de tiɲɛ fɛ wallahi e tɛ tiɲɛ fɛ i tɛ taa sɔnni tɛ ka s'i ma ayi ni tɛgɛ sera ne ma i y'a sa sebaga de ma i tɛ tiɲɛ ne fɛ an b'o fɛnɛ f'i ɲɛna ka d'a kan e tuma e bolo k'aw bɛ tiɲɛ ka kɛ an bɛ tiɲɛ ne wa n t'a di bi n t'a di sini don dɔ nimisa b'a kɔnɔ ne mɔgɔ foyi t'o la n t'a di bi n t'a di sini ok o bɛɛ y'i ka voilà ne t'a di bi n t'a di mais sini i kɔni n'i bɛ don a nimisa kɔnɔ don min ne ni denw kana bila problème e ni den jumɛn o de ka gɛlɛn n'a y'i diya i ka minɛnw tɛ ka bɔ n'a ka di i ye taa i ka n to yan nɔ fa bɛ e la wa ka bɛna ka di maa fu ma fɛn ka bali ne t'a di hali sibiri ɲɛ kelen n t'a bɔ du la k'a d'a ma n'a bɛ taa dɔ kɛ a ka taa dɔ kɛ e bɛ to o fugaridenya n'o bɔnɔmawolodenya na kare kɔnɔ ten ka n'i jɔ i batara den ko e fa ka du i tɛ dɔ kɛ mun b'i ni fɛnkɛ cɛ facture nana e kun tɛ yan facture wa courant don wala ji de don de ji de don o nana n'a ye sɔgɔmada n'a kɛ awɔ a bɛ na fɔ ni zinata cayara dɔɔni dɛ ne y'o de fɔ aw ye o aw bɛ worobinɛ dayɛlɛ k'a bila baarakɛden ni kirikaranin ale yɛrɛ mana na dɔrɔn a bɛ tila minɛnko la a b'a dayɛlɛ ka bila de worobinɛ ko tɛ sɔn o ma dɛ n'a fɔra ko courant b'an kan fana an b'o fɛngɛ na worobinɛ fana e yɛrɛ min bɛ du kɔnɔ i tɛ hakili to worobinɛ na tan ni kelen sara sara n'a nana bɔ n kunna dɛ i t'a ka bɔ n kunna i jɔlen bɔ n kunna mana ko da tɛ Bonjour. Ah, bonjour. C'est toi, monsieur Konaté. Ah, Abakar Konaté. Nimne ga kalam, il va en suivre. Boso. Maroni e ka baara de. Tiɲɛ tɛ wa? E ma fɔ ne na ko n'a ka di ne cogo cogo ne y'a kɛ ten. Ne fana taara fanga la, fanga de bɛna ne bɔ ɲɔgɔn na. Monsieur, temps bɛrɛ t'an bolo i teliya. E m'a fɔ de ko Abakar Konaté wa? Ne ko ko Konaté ka ban kɔni i kana ko giri. O yɛrɛ fana ye chef de famille de ye. A bɛ se ka na chef de famille fɛ ka se ka na dɔrɔn ko ka bɛn ɲɛ ten. O tuma ne ye sɛ de ye wa? An ka ɲɔgɔn ye a ka to. Mbaa ne tɛ ne dɔn yarɔ. Ne de ye Konaté. Abakar Konaté dɔw bɛ n wele ko kiribiti i y'a faamu ni sigida in na ye bi nafolotigi kelen de ne ne ye min fɔ o de bɛ kɛ ne ye min fɔ o de bɛ lamɛn komi n tɛ fɛ k'e se problème ma n bɛ fɛ i ka nin minɛ. Monsieur, an tɛ yan wariko kama dɛ. An ko i k'an suit de. Ayiwa problème t'a la komi e tɛ ne dɔn n'an sera i bɛna faamu sisan an ka taa ayiwa muso n bɛna y'a mɛn sisan komi e tɛ ne dɔn n'an sera i bɛna ne dɔn ni Ala sɔnn'a ma inchallah.
bana ngani yise nga soble le ya famwa le yise nga sombi kilichi e global ya famwa darga ne munde fo enyala kabe so ne ma do molo ke ma fo kite chorwa ambe faso de kama amana kama abe faso kama antona sisa tora John Dala ni be diɲɛ fɛn bɛɛ da yɛlɛ da foyi tɛ nin tɛ da min yɛlɛ o da tɛ yen ayi o y'i ka ko de ye ayi wa a banna ni ye n ka so n b'i fɔlɔ ka don i bɛ kɛlɛ ni maa cɛ n ka cɛ i yɛrɛ y'a bɛɛ yɛrɛ i b'a ta ni ala ye sinon an bɛɛ ye tiɲɛ kɛnɛ kan a ma dogo mɔgɔ si la i b'a ta ni ala ye ne yɛrɛ hinɛ ma don i la nin ko la an jɔyɔrɔ fana ka dɔgɔnin nin ko la sinon bɛɛ ye tiɲɛ ye donc merci. C'est Bozo, non? Oui, c'est Bozo. Eh, mais à quel âge tu dis? Ne raconte pas mon. Qu'est-ce qui se passe, mon ami là? Faut être là. Faut-il là? Ah, il fait nos vélos. Mimi est là, il faut rien. Mon ami. Est-ce que nous les voyons pas pour mon ami mangé? Hein? Ne fera filer, John. C'est tonton Traoré. Bozo. Il faut d'abord les tirer de tout. Ne chaque qu'on a été connu. Il va donc avoir. Avec bas faut être là. Est-ce qu'il veut que les voyons bon là? Mon ami. Non, faut être non. Et puis son ni mimbe anya faut rien. Hein? Il est né. Hein? Depuis faire des essais quoi faire? Amanyo wan. Puis son mon là, anya faut ça. Non. Non, juste le moi. Ton cribiti est n'est pas gain à bord du cornal là. Comme ngara. Ko yoro mana njanga tano parce que gale chega na dum. Et mais cribiti tate doué de. Ah, tonton. Ne reba dɔn k'a fɔ ko du ye ne fa ta de ye nka ne fa ka banni kɔfɛ n'a sera ka ne ni n ba gɛn ka bɔ du kɔnɔna la ne tilala ka segin ka n'a nɔfɛ a ka fɛɛrɛ kɛ a ka ne fa ka tiɲɛw na segin ne ma a y'a yira ne na yɔrɔ yɔrɔ ka di ne ye ne ka taa yen nɔ ne yɛrɛ taara faamaso la tribunal la a ko la bon tribunal mɔgɔw y'a yira ne na juge ko kiribiti de ta ye du ye ko ne fa ta tɛ du ye. Non, ça c'est pas possible. Dute kiribiti tɔgɔlaw ne ne fa jɛra fo ka taa s'a ka saya ma du min b'a bolo Bamakɔ yan c'est pas petit ne b'a bɛɛ kalama mais seulement a ka bana kɔnɔna la a ye dɔgɔkɛ de wele ka gɛrɛ a yɛrɛ la i b'a sɔrɔ a y'i profiter o temps de kɔnɔna la ka papier ninnu yɛlɛma a son insu mais ni Ala sɔnna ma nin ko in ne tɛ nin ko in bila tan ne dagawuli terikɛ muso n'a den olu tɛ se ka to kɛnɛma abada n bɛ nin ko in sen fo a dan. Oui. Ça va? Ça va, ça va bien. Ça va. Bien, merci. Rentre? Non, c'est pas la peine. Ah, ok. Petit Ndenge. Oui. Bozo. Oui, Bozo. Effectivement, on a fait une Ah, donc, pour affaire passer les boulot. Ouais, au dossier, il y a des boulot tantôt. Ah, on me fait que le dossier est bien fait, non, il y a un fait. Parce que bien inflé n'est pas en matière. Continue de m'en il y a fait. Ouais, il y a fait. Bozo faille n'est pas où les terribles. Ça y a des enfants à
ne ka fɛn bɛɛ kun y'a fa ye a fa ka fɛn bɛɛ kun ye ne ye fa de salen sisan fancinin de filɛ k'a n'a ba gɛn k'u bila kɛnɛma est-ce que i bɛ k'a faamu Monsieur Konaté. Avec des Ça va, on va dire. on va citer là. Ah bon, on m'a gâté au bala. i b'a dɔn o don ko jugement la Ah i ye min kɛ a diyara n ye kojugu voilà. diyara n ye kojugu Ok, merci. O diyara n yɛrɛ fɛnɛ. Ayiwa n'i y'a ye n ser'i ma yan bi tuguni o affaire kelen ne don quoi. Barisa ka d'a kan procureur général sera an ma. procureur général Awɔ. Concernant n bɛ procès min k'an cours n'o y'i ka affaire ye. Vraiment cɛnin yɛrɛ a bɛ min kalama ko in na ani a bɛ mɔgɔ minnu dɔn olu kɔ ka girin ne ta ye. Donc n bɛ min f'i ye pour que e malo kana bɔ a la ne malo kana bɔ a la o ɲuman ye min ye an ka affaire in bila. i b'a dɔn kamalen dɛ an ka nin bɛɛ to yen an ka nin bɛɛ to yen ko in bɛ dagan min na sisan nin ka fitinin boso ne tɛ se ka fanga na ka taa datugu ne ka fanga na a ka gɛlɛn ma diɲɛ fɛn bɛɛ n'a y'a sɔrɔ nafolo de bɛ se ka ko in da kirija ne na hali n'a bɛ bɛn ne yɛrɛ so nafolo ma n b'a bɛɛ ta n b'a d'aw ma walasa dangaden ka nana fanga datugu na. Ne ye ka kuma faamu wa n y'i faamu kosɛbɛ nafoloko tɛ yan an ka nafoloko ni sen bɔ a la nafoloko yɛrɛ jɔyɔrɔda foyi de tɛ nin na hali tɛrɛ min ye min di yan bien vrai que awɔ tiɲɛ yɛrɛ la n ye n se kɛ mais a selen filɛ mɔgɔ minnu ma nin kuma tɛ a yɛrɛ bolo dan bɛ maa minnu kan a jigi bɛ maa minnu kan olu ka u kɔ ka girin ne ta ye ka taga ka segin u ka niveau ka bon ne ta ye ka taga ka segin tribunal kɔnɔ olu jatelen don ne ye. n y'a faamu a bɛ komi ale ni aw ɲɛmɔgɔ minnu bɔ aw ni sanfɛla cɛ a komi a tɛgɛ ninnu tɛgɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo. I ye n faamu sisan. n'o kɛra ko bɛ gɛlɛya. Sabula ka d'a kan e yɛrɛ b'a dɔn ne b'a dɔn Kamalen ni Bozo a bɛ tiɲɛ kan an mana taa sira o sira fɛ a bɛ laban tiɲɛ de ma o ɲuman ye min ye ne bɛ min f'i ye i ka Kamalen ni wele i k'a ka fɛn d'a ma barisa o ye ne kɔni ka ladilikan ye ka d'i ma. ayiwa i b'a dɔn dɛ ne ye i ka kuma bɛɛ diyara ne ye ka fɛn min ye k'an k'a to a bolo o ne yɛrɛ tana de i ka n'o fɔ fiyewu n'e dɛsɛra e k'i sigi ka ne filɛ n y'a faamu problème t'a la e ka taa a ɲɛ bɛ ne kɔnɔ ni ala sɔnna na n ka takisi sɔngɔ d'i ma. Monsieur Konate n yɛrɛ i b'a sɔn a ka ɲi i min kɛ ne ye kɔrɔlen o bɛ bɔ dɔ bɔ i y'a faamu n'i sera ka nin ka ladilikan ninnu lamɛn o bɛ diya ne ye wa a bɛ bɛn ne ma fɛnɛ wa a bɛ arranger a bɛ ne arranger n t'a dɔn n'i ye faamu. ne ye faamu ayiwa sira b'i bolo. ok n bɛ sira ɲini o la. ayiwa i ni ce ni baraji nka fɛn min ye k'aw ka ko in to Boso bolo n'i y'a tolen Boso bolo a bɛɛ ni woloba cɛ fo su pikiri pɛrɛn de b'a to Boso ne bɛ du in to Boso bolo haramu b'a la nafolo tɛ dɛ hali n'a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ni bɛ to dugukolo ko in da fɛ de a tɛ to a bolo Boso wolola don jumɛn ko b'a fɔ k'a bɛ ne wele fanga na k'u ka fanga da kɔ ne na k'a bolo bɛ sanfɛ tiɲɛ bɛ tiɲɛ don wa a ɲɛ bɛ sɔrɔ ni ala sɔnna ma a ɲɛ sɔrɔtɔ don sisan. Baasi tɛ tɔnɔ kelen bɛ di bon komi ko kɛra tan tɔ e yɛrɛ b'a dɔn ko in kan ka laban cogo min na sa bon a kɔni ka di ne ye i y'i ka minɛnw cɛ i ka bɔ n ka du kɔnɔna na ayi mama ne ma tila kuma la fɔlɔ
ne ni ba wulu gɛn ka bɔ du in kɔnɔna na k'a fɔ ko ne fa ta tɛ du ye k'a sɔrɔ ne fa ta de don taara tribunal la a tribunal jara ne la sisan a bɔn dun fɛnɛ tɛ fɛ hali ka gari a kana kɛ du in kɔnɔ a min i ka fɛn fɛn bɛ i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i b'a bɛɛ cɛ a la. Bozo n bɛ deli ala kama ka n'o kɛ diɲɛ kuma fosi tɛ yen ne ma min ɲɛfɔ a ɲɛna mais a ma ne lamɛn de n'i deli i ɲɛ jɔ ne na ani dɔgɔninw ne y'a labɔ an bɛ taa min. Sofia, i da to ne. Bozo. Kuma bɛ ka di da la fo n'a fɔra ko o. Abada. Bozo. Saya bɔgɔ ka girin dɛ. I fanicinin to yen. I k'i miiri i fa la sanni bi ka se. Adamaden salen kɔ ani kɔko bɛɛ de kelen. Bozo. Ne fa bɛ balolen. Ninnu ka balimaya garikisɛ kelen a tɛ tigɛ a la. Bi saya ye fata. Dala mankan dɔrɔn ka tɛmɛ e n'i fanicinin ni ɲɔgɔn cɛ. E bɛ kariya k'a fɔ k'i b'i fa gɛn ka bɔ i fanicinin gɛn ka bɔ i fa ka so. Mun bɛ nin bɔ e faya la? Mama, ale fɔlɔ de ma e ne bila kɛlɛ ma. Tajuru sara b'i n'i fa cɛ ya. Bozo, tajuru sara bɛ e ni i fa cɛ wa? Sabali. Ni ala ye diɲɛlatigɛ fɛn fɛn yira den kɛ na leçon de don. O kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i fanicinin y'i jugu ye. E b'a fili kɛnɛ ma k'a ye ne ni e gɛn ka bila kɛnɛ ma. I dɔgɔnin minnu y'i balima ye olu bɛ taa min? I ɲɛ jɔ i b'a la kɛ. Sofia b'a kɛ cogo di? N bɛ min f'i ɲɛna. N'a bɛ kɛ min ye k'an to ɲɔgɔn kan yan a bɛ k'o ye. Nka min ye k'i fa n'a muso ka du bila o kuma t'a la fo ni ne ɲɛ tugura don min na. Ni saya galama sigira n yɛrɛ da la don min na. Bozo o don i seko ye min ye i b'o kɛ. Bari jɔn salen ni kɔko bɛɛ ye kelen ye. Nka min y'o ka taa ye o kuma t'a la. Tu ka bɔ i da. I tɛ taa yɔrɔ si. N'an y'i ka kuma mɛn. Biba. Naamu. I sara tɛ ne bolo koyi i sara b'ala de bolo. Kuma fosi tɛ yen ne ma min ɲɛf'i cɛ ɲɛna. N'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ kumakan mɛn an selen filɛ yɔrɔ min an tɛ se yen nɔ. Ala k'i sara ale. Sofia, balimaya de don. Nin bɛɛ b'a la. Nin bɛɛ de bɛ balimaya kɔnɔ. Halisa ala ka sabali di ni e ma. Musow de bɛ se ka du dilan ka balimaya kɛ kelen ye. N'o tɛ cɛ yɔrɔ ka dɔgɔ furu kɔnɔ bi. Halisa ala ka sabali d'an ma. Ale tɛ foyi ma. Sabali. Ma. Naamu. Ne y'a kuma mɛn. Kana kasi. Tɔnɔ kiribiti. N kalena ala la. Fɛn min ka bon an kaleli ma. Komi n ba a bonya min yɔrɔ. N'o kun tɛ walahi bilahi nin du in e tɔgɔ kun tɛ fɔ a ko la bilen. N'i bɛ mɔgɔ fo dugukolo sanfɛ bi i bɛ ne wolo ba fɔ. Fa ka bɔ yen pewu. I ye mun kɛ i yɛrɛ b'a dɔn ko bɛ ta tɛ. K'an bila kɛnɛma ten an m'a min an m'a bɔ parce que se t'an ye k'a sɔrɔ fɛn min don fana ne ni n bɔnnaw jɛ de don a k'i bɛna o wusaya ne ma k'i b'o k'i yɛrɛ ta ye mais ne fa terikɛ kun tɛ bi ne bozo ne kun bɛ kɛ bolokɔfɛ fɛn ye diɲɛ na fo lahara ka sabu kɛ jɔn ye ka sabu kɛ e non maman i ko ten ne tɛ fa la. O diyara n ye. N'i y'a to n ta la o diyara n ye kojugu. I y'a dɔn ye ala k'a dɔn ye. Tɔnɔ Kiribiti i bɛ yafa an den ma. I bɛ yafa an den ma. Denmisɛnniya de y'a sɔrɔ. N'o tɛ a ma se a ka nin bɛɛ f'i ɲɛna. Sabali. A gɛlɛyara cogo cogo e de ye dutigi ye wa an bɛɛ de ye kelen ye.
ala k'a ɲɛ ne la ayiwa n'i ka kuma mɛn nka ne yɛrɛ tɛ fili de ye ne sɔrɔ ni jɛɲɔgɔn hadamaden ni buna hadamaden ni jɛɲɔgɔn ɲuman ma bɛn ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ sira dɔw ta i yɛrɛ si ma kun t'a la ni entourage de kɛra n filiba ye ne yafa aw ma ani cɛ ani baraji ala k'aw sara kana kasi i ɲɛji ma i bozo ma sabali kana kasi ala ka yafa an bɛɛ ma